Ne balimaw ani ɲankuma ere kilenna ere sira somɔgɔw kori baasi t'aw la n y'a fɔ cogo min na n ka vocal laban in na n bɛna review kɛ an bɛna review vocal kɛ review minnu passera n ye review minnu kɛ déjà quoi donc sisan an bɛna daminɛ les dangereux de la cité comme o de hakilina di yan pour que ka se ka page in créer donc an y'a daminɛ o la donc sisan épisode fɔlɔ la donc an ye point d'amélioration dɔw noté donc parce que en fait an kun y'a ye u kun ma fɛn a kun bɛ français de la quoi or que malien bɛɛ ka kan ka di ye donc a kun cɛ ka ɲi u kun ka kɛ bamanankan de la mais u y'o o yɔrɔnin o faamuyara parce que an bɛ épisode 4 de la bi in na donc de épisode 1 à 4 évolution kɛra et puis u bɛ kuma bamanankan yɛrɛ de la bɛɛ yɛrɛ ye pratiquement ye bamanankan ye donc sisan donc o côté réglé la après son donc o fɛnɛ bɛ régulation na donc u kɔni u bɛ mɔgɔ lamɛn donc o ye kosɛbɛ o ye ko ɲuman ye quoi mɔgɔ minnu don yeta mɔgɔw bɛ mɔgɔw lamɛn quoi donc o ye kosɛbɛ donc premier épisode la u ye question dɔ poser fɛn min b'an ka dugu la ka caya à savoir ni an bangebagaw surtout an wolobaw ko souvent u bɛ u da don musomaninw ka u ka furuko la donc est ce que o ka kan ou bien o man kan ko fila don dɛ a ka kan et puis a man kan mais an ka problème souvent problème min bɛ poser c'est que a ka kan mais u bɛ a kɛ musomanin mana se si dɔ la a bɛ lajaba i kan ni comme ni i kan ka furu o furu kuma la ou bien a fɛra mais bɛɛ ni i ka chance o donc pression bɛ kɛ musomaninw kan cogo min na ça fait que musomanin caman ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ ne hakilina la musomanin caman u bɛ décision ta décision min t'u nafa la ça fait que u bɛ taa don peut-être ko dɔ la ko mun t'u u nimisi wasa donc ne yɛrɛ kɔni bolo furu la au moins fɛ dɔ ka kɛ yen yanni i ka furu mɔgɔ ma parce que bibi in na tribunaliw falen no séparation ka ca divorce ka ca parce que nin bɛɛ de b'a kɔnɔ quoi donc a ma nɔgɔn donc ne bolo furu ka gɛlɛn furu ka kan ka bonya donc ka mauvaise décision ta quoi parce que ko mun don a ma nɔgɔn ale dɔɔni donc a question kɔni franchement ne yɛrɛ kɔni n kɛlen k'a ye n ko nin ye question ɲɛnama ye donc sisan épisode filanan na épisode filanan na donc en fait série in bɛ daminɛ ni an ka seli donc seliba labɛnni donc seliba labɛnni bɛ senna donc saga sanni labɛnfɛnw ka taa musow k'u yɛrɛ pari spa ninnu ni fɛn ninnu na donc épisode 2 et puis tout ça fête préparation de bɛ senna quoi après acteur principal Mo o tɔgɔ Mo c'est un artiste ale n'a ka manager donc u bɛ dɔ furan donc u ma foyi sɔrɔ ka kɛ dɛ ka b'u ka mobili kɔnɔ non u bolila donc u bolilen donc sisan comme bibi in na réseaux sociaux clé in na donc dɔ kun y'u ye donc mɔgɔ dɔw y'u ye ka a tigi tan donc o ye u filmer k'a bila réseaux sociaux kan donc o dun o cɛman ye Mo ka carrière la donc u y'a ɲɛɲini u ye mɔgɔ min tan ka to o sira la tagama donc u y'a ye u nana foli kɛ et puis kana foli kɛ a tigi ma quoi donc sisan épisode sabanan na an bɛna ye ko Mo ani Ana ye actrice principale ye Ana ye mɔgɔ min ye muso min don a gunnen tɛ mɔgɔ si la a b'a ka baara kɛ et puis a kunkolo b'a kan da la donc Mo ni Ana bɛna ɲɔgɔn kunbɛn donc sisan Mo dun ale ye cɛ muso ka d'a ye
a mana muso mun ye a ɲɛ tɛ tɛmɛ muso la donc ale kɔni ale bɛ a bɛɛ kɔ or Ana ye muso min ye ale yɛrɛ hakili tɛ cɛko la o furuko la ale kɔni ka baara kɛ dɔrɔn et puis ka se ka a ba nimisi la wasa parce que ale de bɛ occuper ba ni dɔgɔnin na depuis fa banna donc sisan o la donc sisan Ana ni Mo ye ɲɔgɔn ye Mo ma kuma ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ donc sisan cɛmisɛnnin ninnu u bɛ pari de la u ye pari de daminɛ est ce que Mo bɛna se ka Ana draguer donc sisan épisode 4 kɔnɔna acteur dɔ nana donc o ye ne ka acteur ye dɛ ne yɛrɛ kɔni cɛ in walayi hakili yɛrɛ de ma se ka to cɛ in tɔgɔ la n y'a ye film caman na ma tɔgɔ de ma to n kɔnɔ quoi donc ni mɔgɔ min b'a tɔgɔ dɔn a ye ɲama ka tɔgɔ fɔ n ye restaurant na cɛ muso in cɛ a tɛ kuma dɛ mais a ka regard n'a ka ale kɔni a ka jeu ka di ne ye a ka jeu ka di ne yɛrɛ de donc sisan ale donna kɛnɛ la donc j'espère que a bɛna to parce que a bɛ ko kunna quoi film ko la donc voilà donc sisan épisode 4 la Mo ye Ana Mo ni Ana ye ɲɔgɔn ye mais Ana comme an kan ka jɔ n'a ye donc Ana ma sɔn parce que Ana ye muso min ye ale kunkolo b'a kan da la or que Mo dun tulonkɛ de ka d'a ye Ana fɛn fɛn ye tulonkɛ ye a t'o ko la quoi donc o ma se ka bɛn a la fɔlɔ mais mɔgɔ min don tubabukan na ko les opposés s'attirent donc t'a dɔn n bɛna o traduit bamanankan na cogo min na donc sisan u kɔni u na ɲɔgɔn kunbɛn à un moment donné en tout cas ne yɛrɛ kɔni an ka semaine o semaine an k'an jija k'a lajɛ pour que ka review kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ ka avis kɛra jumɛn ye depuis épisode 1 jusqu'à épisode 4 donc a ye n'an ka baro kɛ en tout cas bi kɔni ni ne kun ye ne ka fɔta y'aw ma bi donc n'Ala sɔnna ma an k'an bɛn wagati wɛrɛ